N'o dansɔgɔ ani ko n ka foli bɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen ye, aw sigiyɔrɔ a n'aw kɛyɔrɔ. Nin y'aw ka kalanden kɔntɔrɔn Seru Sirakɔrɔ Nɛgɛtana, Union nationale Domadi Mali président. Ka foli lase an ka Mali ɲɛmɔgɔw ma, présidentw, minisiriw, procureurs, députés, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen, aw sigiyɔrɔ a n'aw kɛyɔrɔ. Nin ye ne Seru ka welewele ka da ye ka ɲɛsin Mali faamaw ma, ka foli k'u la. A bɛ san joli bɔ, ne ye laɲini dɔ kɛ, n y'a fɔ video caman na, Mali fanga n k'u k'u hakili to. An y'a ye u bɛ k'u ka baara kɛ, ne yɛrɛ kɔntan na. N'o ye mun ye? Maa i mana kɛ taabolo o taabolo la, i ye kerecɛn o, i ye soma ye o, i ye laada tigi fɛn o fɛn, i ye silamɛ ye o, i bɛ taabolo o taabolo la, i ka taabolo kɛ k'a ɲa. N'i ka taabolo kɛ k'a ɲa, kana maa wɛrɛ lagosi a ka taabolo la, kana maa wɛrɛ nɛni a ka taabolo la, ko fo k'e ta kɛ. Dali masa de y'an bɛɛ da, ale de ta y'a ka dugukolo ye, ale de ta y'a ka ni ye. A y'i da cogo min na, a b'i latunu ten. Nka maliden dɔw de fɛnɛ bɛ bɔ ka dɔ lagosi, ka dɔ nɛni, k'o bɛ taabolo mun na, fo k'o to yen ka k'ale ta ye. Bon, o tɛ na ne bɛn ye. Bon, an y'a ye Mali fanga, u bɔra ka kangadaw kɛ, u bɛ k'u cɛsiri halisa, u k'u jilaja. Maa si kana na yɛlɛ réseau kan ka maa si buruja i ka taabolo la ou i ka kɛwale la. Union yɛrɛ sigira, union sigikun maaw ka kɛ kelen, an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Union ma sigi ka diinɛ kɛlɛ ou ka diinɛ dɔ lagosi, union to o fɛ. Bon, o de la n y'a fɔ Mali fanga ye, a ye aw jɔ aw jɔyɔrɔ la. Aw bɛ ka baara kɛ, an bɛ k'a ye. Dɔ ka bɔ nɛniba na ka yɛlɛ ka diinɛ dɔ dɔgɔya, e ye wagabiya o, i ye bolominɛ o, i ye bolojigi o, i ye kerecɛn o, i ye laadatigi o, nin si kana na yɛlɛ réseau kan ka dɔ nɔni ou ka dɔ dɔgɔya. A ye dan sigi a la. An bɛ foli kɛ Mali fangaw ye, u k'u cɛsiri halisa jamana ko la. An bɛ dugawu kɛ dali masa k'an ka jamana ni barika, k'an ka jamana ni barika. An ka jamana nin bɛ fili jugu mun kɔnɔ, ani maa jugu minnu b'an ka jamana kɔnɔ ka tiɲɛniw kɛ, Ala ka maa jugu, Ala k'u bɛɛ halaki. Minnu donna a la nata la, n'u se t'a la, Ala ka hakili ɲuman d'u ma, u ka bɔ nin janfa la. An ka foli bɛ maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen. Nin ye aw ka kalanden a n'aw den a n'aw dɔgɔ Kɔntɔrɔn Seru Sirakɔrɔ Nɛgɛtana. Mali fanga, a y'aw cɛsiri, a y'aw cɛsiri, a ka dan sigi ko caman na. Nɛniba ninnu réseau sanfɛ o, dɔgɔyali wo réseau sanfɛ, ka diinɛ wɛrɛ lagosi o, ou ka taabolo wɛrɛ lagosi o, a ka dan sigi nin bɛɛ lajɛlen na. Nin ka dabila an ka jamana kɔnɔ, an ka jamana ka sigi a cogo la. Kɛrɛnkɛrɛnnen la, an bɛ président fo kosɛbɛ, a k'a cɛsiri halisa. An ka dugawu b'a ye a ka malijɔ la, an ka dugawu b'a ye, an hakili bɛ a ka kɛtaw la, wa an ka dɛmɛ bɛ a ye a ka kɛta ɲumanw na. K'a fɔ donsow ni somaw fɛnɛ ye, donso tɛ maa kɛlɛ, soma tɛ maa kɛlɛ, donso tɛ maa nɛni, i tɛ maa jaabi. An ka san dusu la, an ye maliden de ye, an k'a kɛ ka ɲa. N'i ka dɔnni ko o ko, n'i y'a kɛ ka ɲa, dali masa bɛ barika don a la. I mana kɛ somaya la, i mana kɛ donsoya la, i mana kɛ jinɛtigiya la, n'i y'a kɛ ka ɲa, dali masa bɛ barika don a la. An k'an mansaw barika ɲini, an k'an fa fila n'an ba filanw an'an kɔrɔw, an kɔrɔ filaw, an k'u barika ɲini an ka dɔnni kɔnɔ. Dabama bɛ barika don an ka kow la. Halisa Ala ka Mali taa ɲɛ, Ala ka Mali taa ɲɛ. Mali jugu min bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maa y'u halaki, Ala k'u halaki. Nin ye aw ka kalanden ka nin kuma kunkurun ye k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma, aw sigiyɔrɔ a n'aw kɛyɔrɔ. An ka sɔrɔdasi minnu bɛ kɔrɔn fɛ, an ka donso minnu bɛ kɔrɔn fɛ, Ala k'u kisi, Ala k'u kisi. Aw dan sɔgɔ.